kanumbe fama naiwe nyofe faukenyele nyona unauwe nyofe zaidu ni awa unauwe nyofe sungano ni tima Yere la aswara guma. Kera. Bawu kadaka. Ango dugu fleni. Mokotina boyo rowera kana fa anya na ko anka kumudalla kana. Abada. Na au manga kumudalla kana. Anga bagan ulubi na dumuni ka chokodi wala ma ulubi sade. Akaka ngo dumuni ke. Oh, sisan. Beba kalama ko bu ale ni toro to o daka gele. No kwari kolonyi. Sobe. Njible. Nana ko jaranya. Ni ko jaranya de. Bala. No. Iya fo chugumi. Akan ka kete. Foka fu siri ni ko dana.
ni fu ma siri ni ko dana ate bende mbadon ba fiye ci la se dugu demisɛn bɛɛ lajɛlen ana kɛ sababu ye ka hakili ɲuman di ne ma n yɛrɛ ka kɛtaw la ɲuman na kɔni alamisa nata yen bi dugu demisɛn bɛɛ bɔ u bɛ taa dugu sirabaw a mobili tɛmɛ siraw bɛɛ lajɛlen ka taa k'a larawuli k'a lajɛ ni mobili cɛnin tɛ o sira ninnu kan nin ye tiɲɛ ye bawo mobili ninnu ani tɛmɛsenna gansanw minnu bɛ tabadaka minnu ni sigarati minnu kɛ olu de bɛ anw ka kungo jeni gansan k'a sɔrɔ olu ka kungo dɔ tɛ o yɛrɛ don u yɛrɛw ka sigida bɛ yen kosɛbɛ i ye o min fɔ nin ye n'i y'o kɛ o bɛ soya ne ye hakilina ɲuman ye awɔ an bɛ ɲɔgɔn bila yan awɔ n bɛ boli ka taa dumuni ni ji di faleni ma a sirilen don o tɛ baasi ye da t'a fɛ k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ n na kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛna munumunu foro kɔnɔ ayiwa ka segin ka taa so ayiwa awɔ k'an bɛn waati ala k'an bɛn waati wɛrɛ n ba Siriki ye min kɛ na sɔrɔ a ma diya n ye fiyewu. Fune o de ye jumɛn ye? Ka t'i da bilasiralikɛ yɔrɔ la yen nɔ kabiri ma taga n y'a f'i ye ko sunɔgɔ bɛ na i bɛ tigi da yen nɔ. Fune kuma dɔ bilasirali baro o ka di ka tɛmɛ ala sigilen baro kan. O ye tiɲɛ ne b'a dɔn ne ka ko t'i bolo dala de o le bɛ t'i da yen nɔ ka ne to yen. Ayi o tɛ ni ne tun bɛ baro la a y'a sɔrɔ sunɔgɔ yɛrɛ de bɛ na sunɔgɔba de tun bɛ ne na ni dun ye taatɔ min. N bɛ ka taa nakɔ la. An ka taa ɲɔgɔn fɛ. Koro. Feka nyena mi dugu kono nena ni bebe fefe kaka fofo hinyena kuma fe kaka fofo ne hawa no fe aja nyafu mama nunu nye flanye ira no ni ko go awa mene zaidula tadi chewere mo ate bene na ni ke bashi ibe ga min fon o hakina kan ko sabe ni zaidu yere nana ka bo duwa ko min ma bla ka ta mo fe ni na kuma ya me ya zin kan ko sabe ni me edi bibi ta o te bashi ka sira jeleni lagi ni mo Anche ma quale mantoro te si cuore awo ni a yemo ko blaki wele bashike bo mo ko ya na min tinye awni nyonche awde bo fo awni nyonche dugu nya an bɛ wolo dugu mɔ dugu de an si de man fusa ma si ye dugu in kɔnɔ an bɛɛ ye dugu de sɔrɔ an bɛnbaw ni an faw de nɔ
nka i kɔrɔkɛ ni Dali Maria a garizɛgɛ don lojura la lojura mɔgɔ si t'a ɲini wa n'a sɔrɔ sugu la feere fɛn de don a bɛ feere sugu min na o ma wuli fɔlɔ kɔrɔfɔ yɛrɛ bɛɛ bɛ min nɔfɛ ma i b'i kuru i dɔgɔkɛ kan walima i kɔrɔkɛ i b'i kuru a kan kosɛbɛ a ka janto a ka fɔtaw a n'a ka kɛtaw la bawo kuma bɛɛ tɛ fɔta ye wa yeta bɛɛ tɛ fɔta ye lujuratɔw ye muso furu dugu in kɔnɔ ya ka denw sɔrɔ o y'u minɛ cogo ye Dali Maria don minnu garizɛgɛ la nka i welekun tɛ dɔwɛrɛ a fɔ i kɔrɔkɛ ye k'a maku n'a ma maku n'a ye fɔbali min fɔ walima a ye kɛbali min kɛ kɔlɔlɔ min mana bɔ o la ni ko min kan ka latɔn i kɔrɔkɛ la dugu fɛ o bɛ latɔn e de la dɛ bawo ka d'a kan e de bɛ se ka i kuru a kan wa a kan ka e kan mɛn wuli ka taa. Bafi, il a fini de l'année. Zaidu yɛrɛ taara duguba kɔnɔ bɛɛ bɛ k'i ka sama d'a ma ka taa ne yɛrɛ wari don denmisɛnninw wolo ka taa k'a k'an sama saramugu la o ɲɛna kosɛbɛ ne ka sara balen don o bɛ ne ka kun ɲɛ kelen ma non ni o tɛ baasi ye o ɲɛna kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛna muso furu tile fila ye o ka ɲi n'i ye jateminɛw kɛ jateminɛw kɔnɔ fo n ka tali kɛ ka furu kɛ a bɛ kɛ bawala ye wa walima bogotigi o kɔni n tɛ nin kɛ mankanni dɔ ye an ka nin kɛ bogotiginin don an ka nin kɛ bogotiginin i y'a ye sa ko bɛɛ b'a kun fɛ o de tun don tɛ baasi ye n bɛ taa sira jɛ de n bara Nkɔrɔ e sigilen bɛ yan Nkɔrɔ maakɔrɔw kumana dɛ k'i hakili to i ka fɔta ani ka kɛta la ko n'o ma kɛ k'i ka ko kɛlenw k'a kɔlɔlɔ bɛ na wuli ne de la ne dun tɛ siran a kɔlɔlɔ ɲɛ nka ne ma da i bɛna se ka ne hakilinata faamuya cogoya min na n bɛ ka siran ne ka kuma dɔrɔn ɲɛ sa ne yɛrɛ tɛ kuma yɛrɛ fɔ ye mun ye kuma jugu ye ne tɛ kuma bilen yɛrɛ a bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna wa a bɛɛ bɛ fɔ ne ɲɛna a ne tɛna kuma yɛrɛ o diyara n ye e ye Dani Masa ɲamana ni ne kan ka ne bɔ kojugu bolo ani ka ne bɔ kumajuguw bolo la nka bi ne de bɛ k'a bɔ kojugu bɛɛ lajɛlen bolo Ala e ye masa ye e de ye Dani Masa ye Fatou e ka kule ne tɔgɔ ta to e de ne tɔgɔ da kɛlɛ ko tɛ sa nin dun y'i tatɔ ye e ka taa yɔrɔ si i tɛ ka yala dugu kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ ye k'i ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ k'i nana ne furu o kɔni ye k'i yɛrɛ nɛgɛ n'o Fatou a ti waati jan bɔ i bɛ na ne kɔrɔ
Ate. Ayi, ni ye t'a la. Ibiri ka yɔrɔ in na ye bani. Yɔrɔ in na ye tan. A donna ye. A donna Fɔjima fɛ. A donna yɔrɔ in na. Taa yaba ba taa dingɛ ta k'a na sa. Fɔjima. Ne ye t'a la ko siri. Est-ce que a ma bɔ? A bɔra o. E sumayara o. Musa, ne n'an ka wulu kun don. A fɔ nin kun ye natuba sɔrɔ ne y'an fɛ. O ye tiɲɛ ye. Yɔrɔ jenini min kɛra o don o de y'a to somisɛnnin ninnu bɔra. Filɛ nin ye, n'a fɔra ko yɔrɔ jeni man ɲi, nin y'a dɔ ye. An ni Sabara bɔ ka taa fɛn minnu ɲini, olu filɛ ka na fɔ soda la yen. Nche. Kaja. Nche. Si. E tun ye ne o la. Awɔ. Ne ko fɛ ka ɲama bɛɛ ni bila baara dɔ la. O ye mun baara ye? Ne b'a fɛ kɔlɔn dɔ sen yan yɔrɔ la. Kɔlɔn min bɛ yan fɛ o ka ja ne ma. I bɛ mamani dɔ kɛ yan nɔ. E tun bɛ fɛ o kɛ waati jumɛn? Ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ wagati min sɔrɔ yɔrɔ ji ba a yɔrɔ la. Ayiwa baasi tɛ n y'a mɛn a bɛ kɛ ten i y'a mɛn awɔ ne taara. K'an bɛ somɔgɔw fo. U b'a mɛn. Kabiri kɛnɛyara ka ban e t'a dɔn ko ne ye mɔgɔ ye dugu in kɔnɔ bilen. I m'a dɔn mɔgɔya tɛ kɛ tan. Tiɲɛ na a tɛ kɛ tan tɔ. Fili de ye n sɔrɔ. N jo fosi t'a la. I ye tile kelen kɛ ka tile fila kɛ i ma ne i ɲɛ tɛ fama mɔgɔ min ma ka kɔrɔ. I kan ka taa bɔ na de. O ye tiɲɛ. N'an m'an bɛrɛ don an ka gun hadamadenya la mɔgɔya bɛɛ de bɛ ka ca an bolo. An t'a dɔn an bɛ min kɛ bilen. I fari bɛ di. Tiɲɛ na bi ka fisa yɛrɛ de.